e de sigilen bɛ jamana kɔ kan I b'a fɛ ka I sen no tunga lafiya ka projet kura o la o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarangew ye banangɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ hectare min yɛrɛ ni ale lamunumunnen don so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la a so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de don a kɔnɔna la denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de min n'ale musaka ye sefa wari 4,400,000 ani 100,000 ye I bɛ se ka a sara yɔrɔnin kelen walima I bɛ se ka sara san 1 kɔnɔna la walima ka taa se kalo 18 o ma n'i tilali I ka terrain o sarali la sa I bɛ se ka I ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye walima I bɛ se ka jɔ ka kɛ étage ye tunga lafiya ma olu ka bolo kan n'i ka wari yɛrɛ bɛ I bolo I bɛ se ka I ka so jɔ I kelen ye walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na I bɛ se ka I sen don tunga lafiya ma olu ka tɔn o la n'an b'a fɔ ma nanzarakan na n'an b'a fɔ ma ko tɔntin tunga lafiya walasa ka se ka I ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tunga lafiya ma o bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san chambre 3 de b'a kɔnɔna la ale ni salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari 15,000,000 la ka taa se sefa wari 17,000,000 ma I bɛ se ka o fana sara dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma e maa min bɛ yen nɔ k'i kamana gannen don I ka bolimafɛn senkɔrɔla ale parili la n'an ko ale ma ko gentil cɛɲumanw k'a kɛ I ka bolimafɛn na yɔrɔ kelen pewu élégance service pinɛ ɲuman de t'i ka bolimafɛn na I bɛ fɛ ka I ka bolimafɛn ka pinɛw ni ka olu falen pinɛ marque ɲɛnamabaw yɔrɔ kelen pewu élégance service gentil marque ɲumanw gentil cɛɲumanw sɔrɔ yɔrɔ kelen pewu élégance service k'i to I ka bolimafɛn kɔnɔ circulation na maaw k'i ka bolimafɛn tatɔla lajɛ yɔrɔ kelen pewu élégance service ale ka baara bɛnnen don ma élégance service Yakuba Dumbiya a ka baara ti fosi ye ka bolimafɛn ni ka ale pari a cɛɲumanin bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ élégance service de la I boli biribiri I ka taa élégance service walasa I ka t'i ka bolimafɛn ni ka taga ale pari cogoya min na cɛ minnu fana bɛ yen nɔ n'u bɛ fɛ ka u furumusow ni ka olu la nisɔndiya yɔrɔ kelen pewu élégance service I bɛ fɛ ka kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ a la a wele sa a b'i jaabi a ka nɛgɛjuru sira la n'o de ye 69 63 06 06 76 32 72 88 76 02 11 19 élégance service maa minnu bɛ yen nɔ k'i haminen don I ka bolimafɛn ko cɛɲinko la taa yɔrɔ kelen pewu élégance service bi juin kalo tile 7 san 2022 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo yan fo aw sigiyɔrɔ la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔ kana ma ka sababuya kɛ a bɛ an filɛ sanga a n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la kunnafoni min na b'a ma kɔnɔ Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan ni y'o waati seli a y'o bisimila kunnafoni daminɛla bi cɛmancɛ fanga ale kuntagala bɛna tɛ jɔ kalo 24 na min ni a daminɛna marsi kalo tile 26 tɛmɛnen san 2022 colonel Asimi Goita ni ale an ka jamana ɲɛmaa ye ale ni bolonɔbila sɛbɛn ni ka o kɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko sibiri tɛmɛnen CEDEAO ma olu kɔni ye sigi ka kuma ni ka o kɛ akarakaw olu fɛ yen nɔ min n'u y'a yira k'a fɔ ko an ka jamana ka san 2 ko o kɔni ka jan ko ka dɔ bɔ a la ka na se kalo 12 fo ka taa se kalo 18 ma fintigilakaw ka état major général min ni ale ɲɛsinen bɛ canfɛ kɛlɛkɛ koɲɛw olu masa ni ale ye Alumboyi Jara ye ale kɔni fana ye Algériens ka état major général ni ka ale bisimila ni o ye Cheblawiya Arachidi ye a kɛra kunu tɛnɛn juin kalo tile 6 san 2022 siga kuma in yɛrɛ kɔni bolila fɛn min ka sa o de ye Mali ni Algérie ka bolodi ɲɔgɔn ma ani fo ka taa se u bɛna jɛ ni ka fɛn minnu kɛ ɲɔgɔn fɛ sa u ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya o kan an ka kɛlɛkɛcɛw olu bɛ se ka dɛgɛ kɛlɛ cogoyaw la ka taga se maramafɛnw olu na a ɲɔgɔnnaw caman o ma an ka fintigilakaw ka kunnafoniya olu hukumu o kɔnɔna la colonel Mariama Sagara ale y'a yira k'a fɔ ko maa ŋaniya jugu dɔw kɔni bɛ ka ŋunuŋunukanw ni ka olu ta k'o bila k'a yira k'a fɔ ko masinakaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa kolongo tumu dugu o kɔnɔna la ko anw ka fintigilakaw kɔni kɛra sababu ye ni ka fintigi gansan maa dɔw ka olu bɔnɛ u ni na ka tila ka olu su do yɔrɔ la yɔrɔ min yɛrɛ ni o ma lakodɔn sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ ko ni maa jugu ninnu kɔni ka ni ŋaniya jugu kuma ninnu kɔni ko tiɲɛ kumaw olu tɛ wa u kɛlen don ka bɔlɔlɔ
kana o ni ka o minɛ ni kuma sidɔnbali ninnu ye sa nka u ye ni kuma in kɔni fɔ sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko yɔrɔ foyi de tɛ yen nɔ maaw su donnen bɛ yɔrɔ minnu na ani fo ka taga se u ye kuma minnu ni ka olu fɔ sɛgɛsɛgɛliw olu kɔnɔna la k'a fɔ ko karɔgɛlɛn diinɛ tigilamaw ko olu kɔni bɛ nin kuma bɛɛ nkalontigɛra an ka finitigilakaw olu fɛ. Anderbu kan na fo ka taga se Tajalata dugu ma ta an ka finitigilakaw kɔni dugu kofɔla ninnu ni ka u bɔ karɔgɛlɛn diinɛ tigilamaw olu ka bolo kan nin dugu kofɔla ninnu kɔni bɛ Mali ni Niger dantugu olu ni ɲɔgɔn cɛ nin dugu in yɛrɛ kɔni tun bɛ karɔgɛlɛn diinɛ tigilamaw olu bolo a bɛ wagati o bɔ u ni maa minnu jɛra ka nin baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ sa o de ye mouvement du 14 juin 2014 d'Alger ma olu farala u ka walasa ka se ka nin dugu kofɔlen ni ka ale bɔ karɔgɛlɛn diinɛ tigilamaw olu bolo. Mais kalo tile 30 su ka dugu jɛ a tile 31 na sa CMDT min ni a bɛ kumatukaw olu fɛ yen nɔ tasuma kɔni donna a la a donna wagati min na sa o y'a sɔrɔ kɔɔri bali 1352 o de bɛ a kɔnɔna la nka tasuma kɔni kɛra sababu ye ka tɔni 300 ni ka o de jeni ala ni CMDT cakɛlaw fo ka taa se Buguni tasuma fagalaw olu ka sababu ɲuman ma sa u kɔni kɛra sababu ye ni ka tasuma in ka ale kunbɛn a dugujɛ yɛrɛ la sa CMDT ɲɛma ni o ye Dr Nango Dambele ale ni a masoyamaw u kɔni farala ɲɔgɔn kan ka se ka taa ni yɔrɔ kofɔlen ka ale lajɛ tiɲɛni min yɛrɛ kɔni donna a la. Bankasina Lamini préfet kɔni ale ye baara ni ka o daminɛ juma tɛmɛnen juin kalo tile 3 a kɛra u ka dugu ma ba caman olu ɲɛna ka taga se u ka finitigi gansanw ma ale ni u ka diinɛ tigilamaw ani maa wɛrɛ caman olu bɛɛ kun bɛ kɛnɛ o kɔnɔna la o yɔrɔnin kelen bɛɛ lajɛlen u ka préfet ale y'a yira k'a fɔ ko dugulamaw ka fara ale kan walasa u ka dugu ale bɛ se ka lakana cogo min na. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Senegalikaw ka jamana o kɔnɔna la kabini juin kalo tile 5 tɛmɛnen san 2022 Taji kɔni ale sɔngɔ yɛlɛnna Senegalikaw ka jamana o kɔnɔna la Taji ale bɔra 150 na ka na se 198 o ma o b'a yira k'a fɔ ko sefawari 27 o de kɔni yɛlɛnna Taji ale sɔngɔ kan nin wagati in na. Laginɛkaw fana ka jamana o kɔnɔna la sa kamalen dɔ min ni ale si bɛ t'i jɔ san 19 n'ale tɔgɔ ye ko Thierno Amadou Diallo ye a kɔni fagara ale kɔni marifakisɛ kɛra a sababu ye juin kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen ka sababuya kɛ ko a kɔni bɔra ni k'a ka nisɔngoya ka o yira k'a fɔ ko dɔ farala u ka Taji o sɔngɔ kan u ka jamana o kɔnɔna la kabini juin kalo tile fɔlɔ Taji min ni ale bɛ wele ko gasoil la ale litiri Laginɛkaw ka wari la sa o ye tun ye sefawari 2000 de a baro la ka ne jɔ sefawari 2000 ani 400 ni kɔni kɛra gɛlɛyaba ye Laginɛkaw bolo u bɔra ka u ka nisɔngoya yira. Kunnafoni datugula an bɛ taa Sud-Africains ka jamana o kɔnɔna la u ka jamana ɲɛma a kɔni yirala k'a fɔ ko euro miliyɔn 4 o de kɔni tunna ale kɔ a ka foro o kɔnɔna la sa Limpopo o kɔnɔna la min n'a b'u ka jamana o kɔrɔyan fan fɛ nin kunnafoni in kɔni ye u ka jamana fan bɛɛ minɛ kunnafonidilaw olu sababu la. Mali kunnafoni jabarin najabaw kunnafoni damana min kɛra aw kulo garizigɛ bi ni k'a da aw kelenkelen bɛɛ lajɛlen kulo kan o de tun ye ni ala m'an ka jɔnya jɔna aw ni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ donna nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan tunga lafiya ale de anw ka kunnafoni ale jukɔrɔma don ba ye tunga lafiya min n'a nana tungarange olu lafiyali kama an tɛ sɛgɛn a fɔli la aw ye k'a sababuya kɛ maa o maa bɛ yen nɔ n'i kɔni bɛ tungarange olu lafiya o ye anw maliyɛndenw ka nisɔndiya o ye maliyɛnden minnu fana bɛ yen nɔ n'olu b'a fɔ sanga a n'a ka wagati ko kuma la ko tungarangew minnu n'olu bɛna so jɔna ko kuma kulu minnu maliyɛnw minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ k'olu sen tɛ sojɔko la aw fana sen donna a la n'aw bɛ fɛ ka tunga lafiya ma aw ka so jɔ aw ye u nana aw fana lafiyali kama hali n'i ka wari dafalen tɛ i bolo n'i ye musaka min sɔrɔ ka bila i bolo kɔrɔ i b'o ta i b'o de tunga lafiya ma u b'i ka so dɔgɔdɔgɔnin jɔ fo ka taa i ka so ban ne maa min fana y'a dɔn k'a fɔ k'i bɛ se ka wari sɔrɔta ne maa min fana dɔn k'a fɔ k'i bɛ se ka juru sɔrɔ i ka banki fɛ i bɛ se ka juru ta i ka banki fɛ k'a ta k'a di tunga lafiya ma u b'i ka so jɔ k'a ban pewu ni k'a d'i ma n'o se tɛ e maa min fana ye sa i bɛ se k'i sen don tunga lafiya ma olu ka tɔn na n'an k'o ma ko pari kalo 5 o kalo 5 maa kelen ka so tile bɛ ta ni k'a d'i ma an bɛ dugawu de kɛ halisa ala ka tunga lafiya ma ala ka u bolo mɛn u ka baara la u nana an ka tungarangew lafiyali kama fo ka taa se an ka maliyɛndenw minnu bɛ jamana kɔnɔna la olu lafiyali ma aw k'an bɛn don n'a nataw la.